show jamana leba amunu bon fle dungu do maliko nani maliko kanga fulu bo bela jeni ko bela jeni to sigorola amana ke jien dugu dila ambo bela jeni fu jien dungu do ko sigilin to sigorola koni che jien dungu do ko kluma jala oni che jien dungu do ka kanuna amba fuko bela jeni ki bisimla ni o ka kuna foni balon kene dai le yawi biye taratay juin kalu kle tan nani samba fla ani mo kan fla kuna funa damne la amba damne ni chegu alebe bajangara marala mi na mpola dona ka fuku ba machi wale mo yera kontra bi oluka katasma wuli oluka dugula min kera kun tene alisa nantora fintigla mo ka kuna funina amba la donia ka fuku farajela ko ka fintigla mo mon be wele ko force barkan olukon barape o mina ka ko ka dugula o mi yera nu yera kon daga yorokle yodi anga fintigla mo ma ko ka damne kunu doyena sa kunu yera kon force barkan mo ko kon talimpo ka bo mina ka ko ka dugula alisa nantora ka kuna funu konana ina fo kunu antu yanye fo yoto gamina ka fako farajala ko ka kele to bambe wele ko uni kulu bena nyondala jala ko nyondala jense fa nga jamana kumada obena ka nga ministry misiglo na nga ko fako nyona wale manali de Abdoulaye Diop yi o nyondala jense fa Abdoulaye Diop ale kontara nga jamana la fasa ko sebeni kenenka mi na ya yira ka fako nga jamana te fo nyini ka jamana di ana bolo fo mbala jelen kolosi wala bala sa baski ani sabati ani lafia ko kon bisigana nga jamana kono to yamina ni kenenga Abdoulaye Diop ale koni ayira ka fako ni koni ay ko nga jamana nyama hulu koni sanfe pa ko tege ministre mogola ku yara koni oke wala saka sika nga jamana na nga fintila mogola kana to yamina Abdoulaye Diop ale klala ka yira ka fako nga jamana hale kon be barala ka keni bolono blasebe mi yere no be wuli ko accord de la paix ka nga jamana nyama wolu be ka baraka o ko kan ka do nga foni accord de la paix ale be nga jamana na fato gamna ko baraka on be ka keni accord de la paix o srafe kene kelen kon nana Abdoulaye Diop ale kon ya yira ka fo ko nga jamana te Wagner to nga jamana koni problème o te Wagner ko bo ka nga jamana mo ko be mina ko yere de koni la kana ka jamana kono dembe la jeni la kana ka beni sabati sigi nga jamana bela jelena ko mi yera koni Wagner ko kulute Wagner to ko mi ba to beni sabati be sega sege nga jamana kono ko nga jamana bo o baradela wa nga jamana ni dugu be jega fara nyon ka dugu mi yera be on deme wala sa beni sabati hani lagana o na sega na nga jamana kono to no ka nga jamana koni datugulente dugu shila ni dugu mi ni be fe kana nga jamana kono kana nga jamana deme no be belo ko partenariat ko nga jamana daele no bela jele kuma nyoga ya ka ke kuma nyoga mi yera kon bato na be jamana fla bela jele nafa Abdoulaye Diop ale klala ka yira ni kene kelen kanana ko anga fintigla mo ko kon be ka sika barabare ke ko bo ku yera kon be ka sika takari ba machi wale macha manna ko jate mino yera kon ya yira ka fo ko bidoyena ko anga fintigla mo ko lu yera kon sira ka takari ba machi wale mo ko chama manena ko mi yera kon ya to lakana ko be kana anga jamana kon ko ali mo mun yera kon kumbulla ka bu usigoro la kele ta kun kan ko ta fanfala la ko a chama yera kon be ka sigi u daga ro la bi ni kene kelen ko nana Abdoulaye Diop ale ko ni ayira ka fo ko wa keni ministre mo bolo no blaseme mi ono ulunu nyokonche ko ka ta ka bo nga jamana kono no o yera ko ni bolo no blasebe no be ban juin kalo clip sabanata ko olu kontena jena e ko farajela ko ka fintigla mo be wulu force badkan ko kon ka do ministre ma cheduna ka fo ko yera ko mena keleke nga jamana kono mi ni Abdoulaye Diop ale ko ni ayira ka fo ko nga jamana tna jena e ko france ka keleke chedu ko ka do ministre mo fe ka fo ko kono mena keleke anga jamana kono waku kon tina jena e fransika ka pankuru ha pa onka jamana sankulu san feble ku kono manyin fransika ka keleke chedun fe no blasme mimba amnu no nyoche khuri ka foku ka keleke chedun kata fokata se ka san fe pankuru kono kana pa onka san fe la la ble ku yara kono ka oblo no blasme ku ko o kan la wale kon mini ka foku kon ba foku be do ministre mo ofe ka foku na keleke onka jamana kono konga jamana kontenaso o mabli bakuru bala hamsa ka foko Abdoulaye Diop ale kontara nga jamana kuma bo oni kanaka nini kuma nunude
alisa o kunnafoni kelen kɔnɔna na min ye urisilakaw ta ye urisilakaw ka ɲɛma min yɛrɛ kɔni tun n'ale tun urisilakaw kuma dɛ olu kɔni fana bɔra ka kuma ta min n'a kɔni y'a yira ka fasa ko foli kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka kɛ anw ka jamana ko ka kɛ ni anw ka finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni sera ka takari bamaci wale mɔgɔ caman la ko jateminɛw y'a yira ka fɔ ko anw ka finitigilamɔgɔw sera ka takari bamaci wale maa 200 de la min yɛrɛ k'u kɔni bɛ ka se ka na lakana sabati kosɛbɛ anw ka jamana kɔni ma ko bɛnɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ anw ka jamana ani urisilakaw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnɲɔgɔnya kɔni ye bɛnɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni nafa ka bon dugu in fila bɛɛ lajɛlen ma alisa an bɛ to an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na an bɛ taa kɔrɔyan fan fɛ o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko chauffeur 2 ko bamaci wale mɔgɔw yɛrɛ kɔni taara bin o kan o chauffeur 2 olu yɛrɛ kɔni tun ye o ni mɔgɔw ka lasigiden chauffeur ye u yɛrɛ kɔni tun bɛ k'u kunda MINUSMA mɔgɔw kan ni MINUSMA mɔgɔw yɛrɛ kɔni k'a balo ko bamaci wale mɔgɔw yɛrɛ kɔni taara bin olu ka kungo kɔnɔ k'olu faga kunnafoniya kelen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'u binna mɔgɔ 2 wɛrɛ kan k'o fana bɔnɛ ani na ni yɔrɔ kelen na min an bɛ dugawu kɛ k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye alisa n'an tora jamana kɔnɔna kunnafoniw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jɛkulu min sigilen don anw ka faaba kɔnɔ n'u bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya ko o kɛlɛ n'o sigikun yɛrɛ de kɔni yuruguyurugu kɛlɛli ye k'olu yɛrɛ kɔni t'an bɛ tile 2 tagamala Québec ale ye Canada dugu ye o min yɛrɛ n'u kɔni taara kuma fɛn ka fɛn min yɛrɛ de ka walasa ka se ka musow ni cɛw bɛɛ lajɛlen ka hakɛw kɛɲɛ baaradaw la ani u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni taara kalan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ kalan min yɛrɛ kɔni bɛ yuruguyurugu kɛlɛ kosɛbɛ k'olu y'o kalan kɛ a ɲɛminaba n'o de ye mumu ni gindo o yɛrɛ de kɔni ye ni kunnafoniya in bɔ n'u y'a yira k'a fɔ ko ni bolonɔbila sɛbɛn ninnu k'a kun kɛra anw ka jamana kɔnɔ min baara kɛra anw ka minisiri min sigilen don kɔfɛ kow kan n'o de ye Abdoulaye Diop ani Kanadakaw ka lasigiden min fana sigilen don ka kɔfɛ ko ɲɛnabɔli la ko ni cɛ 2 in yɛrɛ de kɔni ni bolonɔbila sɛbɛn kɛ mars kalo tile 19 tɛmɛnen walasa olu kɔni bɛ se ka taa ni kalan in sɔrɔ yuruguyurugu kɛlɛli fo ka taa se musow ni cɛw ka hakɛ bɛ na kɛɲɛ cogoya min na anw ka jamana kɔnɔ walasa olu kɔni ka na anw ka jamana nafa n'u ka dɔnniyaw ye n'an taara jamana kɔnɔna kunnafoniw na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sankaw ka sanyɛlɛma fɛti min sankaw ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ min bɛ kɛ san o san n'u bɛ wele ko sankɛmɔ n'o ɲɛnajɛ in yɛrɛ kɛnɛ kan n'u yɛrɛ kɔni bɛ an ka seko ni ladala ko caman bila ba la fo ka taa se bamɔ an'u ka seko ni ladala ko caman o baaraw o waleyaw bɛ kɛ nin kɛnɛ kan ko ɲinata yɛrɛ ko kɔni bɛna kɛ alamisa don juin kalo tile 16 san dugu kɔnɔna min na an b'a fɔ ko u ni seli an taa kɔkan kibaru la o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunu juin kalo tile 13 wagati Ginekaw fɛ ko olu ka minisiri ɲɛma ale n'a ka baarakɛlaw yɛrɛ kɔni tɛmɛtɔ la n'an b'a fɔ o ma ko cortège ministériel k'olu taara don u ka dugulataga mobili dɔ la u ka ni kariɲɔgɔnna in senfɛ hɛrɛ la k'a fɔ ko kariɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ ko maa wɔɔrɔ o yɛrɛ de kɔni bɔnɛna ni na yɔrɔnin kelen min yɛrɛ ni minisiri n'ale kɔni y'a ka tagama jɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ka wuli ka taa nin ko ninnu layɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni banana k'olu ta ka taa n'u ye lopitaliso la minnu bɔnɛna u ni na ka u bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye u dagayɔrɔ la min n'an b'a fɔ ko Ala ka badabada dali nɔgɔya ye k'Ala k'u fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma kunnafoni show jamana layɛbagaw ni kunnafoni damadama de kun b'an bolo bi ka da o bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala ma basi wɛrɛ kan na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan an b'a fɔ ko Ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya Ala k'an bɛɛ lajɛlen mago dilan a k'an bɛɛ